adamaden ka bonya bɛ mun na jugumankɛla k'a kunbɛn ni ɲuman ye wallahi ala bɛ dɔ fara i ka bonya kan dɛ a ma nɔgɔn dɛ mais ala bɛ dɔ fara a kan dɛ mun ye nin kuma fɔ a y'a yɛrɛ jogo lajɛ n'o ye ala kira yɛrɛ ye sallallahu alaihi wasallam tɔɔrɔ min dara kira kan gɛlɛya min y'a sɔrɔ tɔgɔ tiɲɛ a yɛrɛ famille kɔnɔ faso kɔnɔ kabila kɔnɔ dugu kɔnɔ ka nin tɔɔrɔ bɛɛ d'a kan nka maka dayɛlɛla don min hijira san 8 a bɛɛ bɛ kɛnɛ kan ye a y'u ɲininka n'i ye aw ɲininka bi ko n bɛ mun k'aw la o ko e bɛ hinɛ de wallahi i ye hinɛbatɔ de a ko n'o don a bɛɛ ka taa ɲɛfara o la kira yafa o yafa sina ka dɔ fara ala kira ka bonya kan n'a ka daraja a ma foyi bɔ a la a ye caman de fara a kan nka n'i y'an bila bi o tɔɔrɔ min dari kan ka d'an bɛɛ y'an kan ta juru sara e k'o ta juru sara ye ka bonya t'a la i ka hɛrɛ de b'a la mɔgɔ min bɛ yen a t'i ka hɛrɛ fɛ hali n'i ko i bɛ ɲuman k'a ye a man d'a ye mɔgɔ b'i yɛrɛ kɔlɔsi mais kana k'a ɲɔgɔnna ye kana k'a ɲɔgɔnna ye